Nisɔndiya o ye an ta ye ka haw bisimila aw ka kunnafoni sentelimo kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan. CNT maaw jɛra ka sariya sunba sabata kununho tarata juin kalo tile 30 san 2026 o sariya sun yɛrɛ bɛ ɲɛsi dogodogo tungataga kɛlɛli adamadenya tɔnɔbɔ kɛlɛli minnu sinsinnen bɛ muso nu denmisɛnw lakanani ma k'a fara sɔrɔn bɛɛ kan sɛbɛ sinsininw kan min bɛ kɛ ka ɲɛsin mago doni senteliyala forobayɔrɔ la o min kɛra ni diɲɛ yiriwali tɔnba ida ka dɛmɛ ye walasa ka kɛnɛya baaradaw ta ɲɛ ani k'o yiriwa jamanadenw bɛ nimisi wasa sɔrɔ min na. Kata juin kalo tile 23 ni tile 29 na san 2026 a jirala ko Golomasi tabaw ye Tajita mobili 900 ni 40 de bilasirali la kana Kayi Sandari ni Jima ni Bamako siraw kan ko baara in kɛra ka sɔrɔ basima u sɔrɔ wa ko kɛra sababu ye ka taama nɔgɔya mɔgɔw bolo an'u bolofɛnw lakanani ko baara in bɛ bila jamana sirabaw lakanani minɛ kɔnɔna na. Kɔkan kibaruya dakuna an bɛ don Burkina Faso ye kɔkanko minisiri karamɔgɔ Jean-Marie Tarawele ye ɲɔgɔn ye kɔni sɔrɔ ni duniya seleke naani tɔnba coordinateur Morisa Azonakpo ye min bɛ o ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ in na waati kungurunin o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra ka bɛn ni kunun o tarata juin kalo tile 30 san 2026 walasa k'u ka jɛka baaraw cogoyaw lajɛ kumaw bolila o ni ka hadamadenya dɛmɛ cakɛda ka baaraw jɔli kan ani o ni ka laɲiniw kan minnu ɲɛsinnen bɛ baaraw kɔlɔsiliw ma minnu bɛ senna ani kumaɲɔgɔnya siratigɛ kura sigili Wagadugu y'a jira ko kuraku b'a fɛ ka jɛgafɔ kɛ ni duniya seleke naani tɔnba ye min bɛ kɛ bonya ni yɛrɛtigiya kɔnɔna na. An b'a kuncɛ Niger ye Golomasi tabaw ye jatigɛwalikɛlaw ka bingan dɔ kɔni kunbɛn kununho tarata juin kalo tile 30 san 2026 o min tun bɛ ka taa ka ɲɛsin u dagayɔrɔ dɔ ma Torodi Tilaberi mara o la yen kunnafonidilaw ka fɔ la ko akɛla binganikɛla 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de bɔra baara la kanu boloda kɛli u ka kɛlɛkɛminɛw fana kan nka ko kunnafonisi kɔni o ma bɔ ka ɲɛsin maa fatuta kan ka bɔ Golomasi tabaw yɔrɔ. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.